Somali jamanatigi Hassan Sheikh Mohamud ni Ethiopie jamana fanga ɲɛmɔgɔ Abiy Ahmed n'olu ka jɛɲɔgɔnya tun bɛ gɛlɛya la kabini janvier kalo. Addis Abeba ye bɛnkan sɛbɛn dɔ bolonɔ bila kɔgɔjida la ni Somaliland ye n'o ye Somali jamana danfaralen mara ye. Olu ye bɛnkan sɔrɔ Turki jamana ka dɛmɛ kɔnɔ. Jamanakuntigi y'a jira arabadon ko ale dalen b'a la ko bɛnkan nin bɛna kɛ sababu ye ka Ethiopie ka se ka don kɔgɔjida la ka kɛɲɛ ni bɛnkan sɛbɛnnen ye min bɔra Turki fɛ. U bɛna a kan ko ka hakilinaw ni sɔsɔliw kɔɲɔw bila ani ka taama ɲɛ ni cɛsiri ye jɛkafɔ kɔnɔ walasa ka ɲɛta sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. U bɛna fɛɛrɛ ko baro daminɛ ka tɛmɛ février kalo laban kan min bɛna ban kalo 4 kɔnɔ. Ni danfara o danfara bɛ yen, o bɛ ɲɛnabɔ baro fɛ ka kɛɲɛ ni sɛbɛnni ye. Farafina keleyatɔn jamakulu n'o ye Union Africaine Commission ɲɛmɔgɔba Musa Faki Mahamat a ka kunnafoni dɔ kɔnɔ a ye dusu don kosɛbɛ Somali ni Ethiopie kɔnɔ u ka fɛɛrɛw tigɛ ka sɔrɔ u ma mɛn minnu bɛ tali kɛ o ko la. Musa Faki Mahamat fana ye kunkan baarada wale nafaman dɔ bisimila ɲɛma fila ninnu fɛ. Not only neighbors, but brothers and sisters whose faiths